Ambe nyafunke biye alamsaye sugudon basigi baliya koso wala saka maw hakli sigi u kana logodon kana u mogo nyirebo fintugu de botoko yala nyafunke su konna ana kerefe odaw bela nim basigi baliya indu asaraka digun jumande la se sanifir lawma wati ko ni akagelan do mi Allah tan alhamdulillah kafsa bangon biya sababu fambe ke keleje ni kele do no yorala gele ko ni fadina ni awon ni amba sababu fambe ke keleje vraiment fantaya min bi an kono bi hein vraiment hali do be u kasabi o akonsonu madum gele ya min bi an kambi depuis kele damne na fobi ambika serande kabi wati jan nyafunke fintigo kon be ka yala nyafunke na lamine bela jelena o do hali su kon nala akonya dunye maw hakli sigiwa nafa jumende be o patrouille nununa sigida mawye ambuku ya ni nyogon chekoni vraiment kadanye ko jugu et puis ubuka barala de mais fen chaman be jam fande do quoi ni jam fambe adama denkan ijugu bi seyula policiu gardu gendarme ani sorasu katega di nyoma ya nyafunke asraka nafa chamala se sigida mawma. Parce que Nyafunke ne connaissait pas de policiers. Parce que c'est la première fois de connaître les policiers. Nyafunke kunte polisi don afintigo kunye gardu ni gendarme ye ani sorasiu ko sayna nunu kelen ku tere di nyoma ni polisiu akara sababu kama maula don wa kama ufana ladiko chamana. La police a éduqué la population de Nyafunke. Et dans tous les domaines. Basigi balen kon kera sababu ye ka fen chama songola yele sugu kon naina wa agela nu fambe e an yerede ali basigi balian fana bete la réussite de leur mission réside dans les informations qu'ils vont recueillir auprès de la population civile. Niya ye fintigo ka barabe kanye ugulo ya nyafunke o korode ko sigida mawu yu kuna foni kanye depo wati foka na blabila ankon nyeba la munu ye nganya jugutigu nganya obeka sego kono de sadika ina kani yerga mo iga har police yo itorra ko wati mi ubina ya nyafunke ma chama ya fanya na ka foko police ko ni be toro de ngabi unisigida ma obeku tege di nyoma ka jugu kele ina fanya tani